An balimaw an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna sa ko aw ni sɔgɔma min ye segukaw an bɛ olu fɛ yen bi sɔgɔmada in na Segu bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ min ye festival sur le Niger ye ale baaraw kan ka kɛ Segu kɔnɔna na k'a daminɛ ni janvier kalo in tile 30 ka taa bila février kalo nata o tile 4 na baara in ɲɛbila baaraw olu daminɛna jumadon yan Segu ni centre kɔrɔ kelen ale kɔnɔna na ni ɲɛfɔliw ye ɲɛfɔli minnu y'a to kunnafonidilaw ye faamuyali kɛ k'a ye k'a fɔ baara belebeleba minnu bɛna na kɛ min ye kunungo ye fana Segu ale kɔnɔna na fondation festival sur le Niger la ko ɲɛnabɔbaw olu ni kunnafonidilaw ka taa fara Segu ale gouverneur ka ciden kan n'o o ye a ka chef de cabinet ye o tun bɛ a kɛnɛ kan Segu yɛrɛmarakafo ɲɛmaa n'o o ye Nuhun Jara ye monsieur le maire ale tun bɛ yen ka taa se festival yɛrɛ Segukaw y'u wasa don maa minnu na festival tɔgɔ la n'olu ni festival bɛ baara kɛ olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen Gise ni ale ye Jibril Gise ni ale yɛrɛ ye festival coordinateur kura ye ale fana tun bɛ a kɛnɛ kan u ko ko ɲinan min ye Segu festival ye a san 20 ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna na u bɛna baara belebeleba minnu kɛ u y'u da don olu la k'u dantigɛ mɔgɔw ye u y'a jira k'a fɔ ko min ye Segu festival ta ko 20nan kɔnɔna na ye a bɛna kɛ jɛrɛ belebeleba caman ye jɛrɛ minnu ni Segukaw yɛrɛ b'u yɛrɛ sɔrɔ a la maa wɛrɛ minnu bɛ bɔ diɲɛ fan 14 fɛ ka na olu bɛɛ lajɛlen bɛna u yɛrɛ sɔrɔ jɛrɛ in kɔnɔna na a fɔlɔfɔlɔ bɛna kɛ min ye o ye barosigiw ye barosigiw sifinw olu ka barosigiw olu bɛna kɛ min ye yirimaani dilannaw ye ale ni maa minnu bɛ yen n'olu bɛ pɛntiri kɛ n'o ye ɲɛgɛnkɛlaw ye diɲɛ fan 14 fɛ olu fana bɛna na lasigili bɛna kɛ fana lasigili min kɛnɛ kan maaw bɛna ka na ka bɔ diɲɛ fan 14 fɛ hakili waati yɛlɛma ko k'u da don olu bɛɛ lajɛlen na k'o dantigɛ bɛɛ lajɛlen ye o fana mana tɛmɛ ka bɔ yen bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko Segu yan foire kɔni o de ka di maaw ye kosɛbɛ Segu foire o bɛna taa sigi quai des arts la ka ɲɛsin danganda ma bɛɛ lajɛlen bɛ yen yɔrɔ dɔn ɲinan u y'a jira k'a fɔ k'u bɛna donsaranin k'a la yɛlɛma min kɛra ɲinan ta la sa o ye k'a fɔ ko n'o y'a sɔrɔ Segu festival ale hukumu kɔnɔna na u bɛ danganda la ɲɛnajɛ min sigi ye n'a bɛ f'o ma ko quai yɔrɔ la u y'a jira k'a fɔ ko scène Biton o de bɛ yen o scène Biton in ɲinan u bɛna n'o ta ka t'o bila baji sanfɛ yaasa ka se ka ɲɛnajɛ kɛ fo ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 21 ma su fɛ nka danfara min bɛna k'a la ale ye ntɛnɛn tarata ka taa se araba ma alamisa sa min ye fɔliko ta nasira fɛ seko ni dɔnko maa minnu bɛ n'a fɔra ko arabukɛlaw Iba One Gaspi ka taa se Master Sumi ma Milmo Derkeb a tɔ bɛɛ lajɛlen sa olu ni Sexian Chak alamisa don olu bɛna maaw ɲɛnajɛ kosɛbɛ fo ka taa se su araba konjo ma min ye jumadon ye o ko kɔni hukumu kɔnɔna na ɲɛnajɛ min bɛ kɛ fondation festival sur le Niger la Salif Keita ale ye maaba welelen o kɛnɛ kan seko ni dɔnko tigilama caman fana ma ye u b'a fɔ min ma yan Segu ko samedi national ni sifu bɛ bɔ diɲɛ fan bɛɛ ka na o ɲɛnajɛ la Sidiki Jabate ale kan ka o ɲɛnajɛ kɛ nka nin bɛɛ lajɛlen sen fɛ Segu kɔrɔlenw Segu taasiraw Segu fɛn fɛn bɛ yen ni maaw b'o o dɔn seko ni dɔnko la o bɛɛ lajɛlen bɛna na ɲɛnamaya wa Segukaw fɛ yen ɲinan fana u y'a jira k'a fɔ ko fini u bɛna na o don ba la Segu musée o da bɛna na yɛlɛ n'o dayɛlɛla min ye fini minnu bɛ yen n'o y'an yɛrɛ ka finiw ye kɔba finiw dali finiw fini fɛn fɛn bɛ kɛ bolo la olu bɛɛ lajɛlen tɔgɔla kɛnɛ bɛna na sigi wa ɲɔgɔndan fana bɛna na k'a la sabula maa dɔw tara ka bɔ yɔrɔ wɛrɛw la ka na yan olu bɛna na yaasa u ni Segukaw ka ɲɔgɔndan kɛ ɲɔgɔndan fana wɛrɛ fana bɛ yen o ye ɲɛgɛnkɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ ye maa 6 tara Mali kɔnɔ min ye maa 6 ye o tara diɲɛ fan tɔw fɛ olu fana bɛna ka na u ka baaraw kɛ nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna na daminɛ ni janvier kalo in tile 30 ka taa kun fori min ye février kalo ale tile 4 na a bɛɛ bɛ kɛ Segu kɔnɔ yan san 20 ɲɛnajɛ in Mamu Dafe n'a ka maaw y'u bolo fa k'a to sabula u bɛ fɛ a ka kɛ ɲɛnajɛ ye Segu festival yɛrɛ de ye san 20 sɔrɔ a ye san 20 sɔrɔ mun kɛra kɔrɔlen mun ye nafa ɲɛ o de la maire n'o ye Nuhun Jara ye ale ko maaw kana siga maaw kana sabula Segukaw yɛrɛ bɛ k'u labɛn ka b'a ka bɛɛ lajɛlen kɔnɔ gouverneur ka ciden fana tun bɛ conférence de presse kɛnɛ kan ale fana ko lakana ko jɔrɔ kana kɛ maa la sabula fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛlen don Mamu Dafe yɛrɛ ye a fɔ ko maaw k'a dɔn k'a fɔ ko ɲinan ta ni san tɔw ta tɛ kelen ye diɲɛ kɔnɔna maa bɛ yen n'o bɛ seko ni dɔnko kɛ farafinna olu bɛɛ lajɛlen bɛna sigi baro sugu la yan o baro sugu ninnu bɛɛ lajɛlen fana bɛna kɛ ka kɛ ni diɲɛ yɛrɛ taabolo ni jamana taabolo ye fɛn o fɛn bɛ yen n'o degun b'a kan o bɛɛ lajɛlen kuma bɛna fɔ Segu kɔnɔna na nin dɔgɔkun in kɔnɔ wa maa falen ninnu fana u bɛɛ lajɛlen nakun ye ka se ka hakilina di Mali yɛrɛ bɛ se k'a ka seko n'a ka dɔnko ta cogo min na k'o k'a ka taama bere ye yaasa a ka degun b'a kan a bɛ se ka bɔ a kan cogo min nin san 20 in a ko bɛɛ lajɛlen denfaya talen don ka di an ka jamana ɲɛmaa ma n'o ye colonel Asimi Goyita ye o de la sa an b'a fɔ a ɲɛna ko aw kana to kɔ bɛɛ kana Segu yaasa ɲɛnajɛ ka kɛ aw ɲɛna
an filɛ kɛnɛ min kan nin ye yan ye kɔrɛ surɔ ɲɛnajɛ kɛra ya kɔrɛ la k'a yira maaw la k'a fɔ ko labɛn min bɛ sen na baaraba min bɛ sen na segukaw bolo mɔgɔ bɛ se ka u labɛn k'a kɔnɔ cogo min na segu orchestre régional ale jouera sifin denmisɛnnin dɔw fana bɛ olu fana jouera ɲɛnajɛ kɔni jara yɛrɛ sabula ndolanci bannen kɔfɛ u y'u su a kan o de la sa an bɛna na kɔrɛ yɔrɔ dɔw yira aw la aw ka se ka olu ye n'i nana kɔrɛ la sa yan kɔni yan ye kɔrɛ donda ye sabula o de ye yɔrɔ belebeleba ye musée o de ɲɛsilen filɛ nin aw kɔrɔ nin ye nin de ye musée yan yɔrɔ in de ye musée min ye restaurant ye yan ye u b'a fɔ salle ma sa ko salle tata Yusuf Tata Sise o de salle filɛ nin ye Yusuf Tata Sise tɔgɔla salle n'i donna sa i ka accueil yɔrɔ bɛɛ lajɛlen o de ye yan yɔrɔ in ye scène min bɛ yen ni mɔgɔw jouera ka sɔrɔ o de ye nin ye halisa chaise yɛrɛ bɛ yen u bɛɛ lajɛlen ma ta fɔlɔ nin ye scène ye kɔrɛ scène de ye nin ye tan fɔlikɛlaw bɛ yɔrɔ min surɔ mɔgɔw kun sigilen don yan yɔrɔ ninnu de la ka se ka lajɛli kɛ nin ye Yusuf Tata Sise ale tɔgɔla so ye tɔgɔla so min sigira festival Sile Niger fɛ yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw bɛ se k'a faamuya cogo min na seko ni dɔnko baara minnu bɛ kɛ a bɛɛ lajɛlen kun donnen don yan an b'a yira la k'a fɔ ko surɔ yan kɔni a kɛra ɲɛnajɛ wa min ye ni lajɛkɛlaw nana u yɛrɛ bɛ se k'u yɛrɛ ye cogo min ka se k'u ka kumaw fɔ k'u ka baro n'u ka fɛnw kɛ o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yan wa ɲɛ b'a la k'a fɔ a sɛbɛnnen filɛ nin ye Segu festival Sile Niger san 20 k'a daminɛ janvier kalo tile 30 ka taa kunfori février kalo tile 4 na seko ni dɔnko min ye denmisɛnninw ye olu fana ka kɛnɛ bɛna sigi ni ne kɔni ye festival Sile Niger baaraba minnu kan ka kɛ a kɔnɔna na k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko maa si kana to kɔ sabula Segu fɛrɛkɛnɛ in a san 20 ɲinanama a man ka fɔ maa kɔ bɛɛ lajɛlen kan k'i jija ka na Segu yaasa nin ɲɛnajɛ in a kana k'i kɔ an b'a fɔ n k'an bɛ aw bila yan k'a fɔ an ɲɛna ko n'Ala sɔnna a ma an yɛrɛ na aw sɔrɔ bi min ye ndolanci ko ye ka se ka dɔ fɔ o fana na ani min ye baara tɔ minnu fana bɛ yen ka se ka ɲɛfɔli kɛ aw ɲɛna o bɛɛ lajɛlen na a k'an bɛn sɔɔni